sɔgɔma ɲininkali fula de bɛ yan min ɲininkala sisan ani ɲininkali dɔ tun bɛ yen fɔlɔ ye juma ye dɔw ko ale ka muso bɛ fura ta fura minnu bɛ bali ni muso tɛ kɔnɔ ta a b'o furakisɛw ta ka sɔrɔ cɛ ma jɛn n'a ye o suuro ni ɲininkali pɔsera mɛ a tigi y'a ɲininka cogo min an panna jaabu ka segin ka taa yɛrɛ ma parce que ale ka ɲininkali cogo n'a cogo man ɲɛ mɛ ni sariya nin bɛ se ka jaabi sariya la n ka muso a bɛ fura ta fura minnu b'a bali n'a tɛ kɔnɔ ta n t'a kalama sariya mun fɔ o la donc silamɛya sariya y'a yira muso e ka furaw ta ou bien ka pikiru ta ou bien ka cogo dɔ kɛ i bɛ cɛ bolo ko i kana wolo i kana den sɔrɔ cɛ ma jɛn n'a ye o ye haramu ye silamɛya sariya la u b'a fɔ nin de ma mani le hamuli nin ye haramu ye silamɛya sariya la parce que silamɛya maqsudu mɔgɔ bɛ muso furu laɲini minnu bɛ furu la den sɔrɔ b'a la mɔgɔ bɛ muso furu ni laɲini minnu ye furu bɛ kɛ ni laɲini ninnu ye a laɲini dɔ belebeleba dɔ den sɔrɔ e muso hakɛ b'i la denw na hakɛ bɛ cɛ bolo denw na donc a tɛ daga e ka fura ta min b'i bali ka kɔnɔ ta ni cɛ ma jɛn o ye haramu ye silamɛya sariya la parce que ciden ko tajawwajul wadudun alwuludu inni mukasir bikum al-umam a ko a ye muso furu muso minnu ka di aw ye n'a b'o kanu ni muso minnu bɛ wolo kosɛbɛ parce que n bɛ waso ni aw ye n ka mantonw cayalen ni aw ye furu laɲini ye den sɔrɔ de donc ni cɛ ma yamaru d'i ma i cɛ ta kalama ka fura ta o ye haramu ye bali dɔnnikɛbaw ko hari ni cɛ bɛ jɛnna n'a ye ka bɛn a kan i ka fura ta i kana kɔnɔ ta darura tɛ haju tɛ haramu dɔn a tɛ bɛn silamɛya sariya la furu laɲini ye den sɔrɔ de donc muso bɛ se ka fura ta kɔnɔbali fura ta ni darura bɛ ye dɛ dɔgɔtɔrɔ ɲumanw ye darura dɔ sabati ye ko muso ayiwa bana dɔ b'a la ou bien a denso sɛgɛ dɔ kɛra a la ni denw furancɛ ma janya dɔrɔn a ka fura ta denw furancɛ ka janya a ma ɲi muso ma a ma ɲi a ka ɲɛnamaya ma nin ye darura ye ou bien muso min ka laada kɛra n'a ye jiginna sisan kalo 4 kalo 3 a bɛ se ka kɔnɔ wɛrɛ ta ni muso min donna ni nin ye nin fana bɛ se ka furaw ta minnu bɛ kɔnɔw furancɛ janya ɲɔgɔn na k'a bila komi muso tɔ wolo cogo o ko ninnu ye darura ye maana ni darura nana haju nana muso bɛ se ka nin ko sugu kɛ ka kɔnɔ jɔ ka taa wagati dɔ la mais ni darura si tɛ haju si tɛ a man ka kɛ ni y'a kɛ kɔni cɛ ma jɛnna i ye haramu kɛ a tɛ bɛn silamɛya sariya la o ni ɲininkali filanan ko dɔ ko ale ka muso ko a bɛ musirikiya baaraw de kɛ ko a taara mori gana dɔ fɛ ko mori gana ye min fɔ muso ye ko muso ka to k'a ka lawaji bɔ k'a don ale ka dumuni la k'a di ale ma ko ale b'a dun donc ko ale bɔra nunu de kama e ko a ko cɛ banana de ko fo cɛ banana ale bɔra nin kalama ko an bɛ bilasirali min kɛ nin ye bon nunu ne bɛ min fɔ nin ye an bɛ bilasirali min kɛ n'i ye nin sɛgɛsɛgɛ kɛra hakika ya sabatira n'i bɛ se ka kuma i ka muso fɛ a ka tuubi ka bɔ nin na pewu ka dabila mori gana taali a ka dabila ka tuubi ka bɔ a la a yɛrɛ y'a dɔn ye junubu kɛ ye erɛri kɛ a nimisara a tuubira ko nanjiya tuubu bana min b'i bɛ yɛrɛ furakɛ cogo min yɛrɛ furakɛ i ka muso ka to i bolo mais n'i yɛrɛ y'a dɔn bilasirali ma ɲɛ a t'a dabila a ka baara don a ma tuubi ka bɔ a la a bila an bɛ min fɔ y'o de caman ni bin fɔ nin mun na anw tɛ se ka ja farinya ko karisa y'i muso bila n'a sabatira yɔrɔ min kɔni ni fulankafoya bɛ yen kafiriya bɛ yen an da tɛ yɛrɛ an b'a fɔ muso sugu bila ou bien ni muso y'a fɔ de n cɛ kafiriya sabatilen bɛ yen fulankafoya kunbaba sabatilen bɛ yen an da tɛ yɛrɛ an b'a fɔ i ka furu sa bon ni junubu ma kɛ o yɔrɔ la mɔgɔ ka to k'a fɔ mɔgɔ i ka muso bila ko nɔgɔn tɛ dɛ
et puis ante kam muso kanu degere do dusukun kono den hakke men bani nyogon ci anta do kabila la furu do na cogo min na bora balawum ni fitina be na anta do donc o de ya to ambe sariya ta de fonni nya haramu yen nin tebbe mais minya kam muso bilali ni kafiriya ni fulanka fo ya bangale ma sabati romi aka muso bilali na umarali uba yere de bolode parce que cide nyere tilela do nana cide ma konne kam muso minye magali kela bolo ata sagi ni hadisa don ko bo yenyo so sala do ya defu do ya kenaya mo munu nya kenaya Cheikh Albani be wuro lani bun hajar nunu amara bun hanbal nunu nya defu do ya hadisa in defu do ya kenaya konne kam musote magali kela bolo sagi wo be koni benala la nyini te jene ya haqiqa yede mais muso do de do ate hijabu do ani cew be bolo la karawunke ni ce min ba ko ba bolo daka hijabu tala ni ce min ko ba bolo daka ta tige sagi ni ce min ko ba bolo dama ata bolo saga ba bolo di wali cew ma be maga magala ko la nyini wode ayo fo cide nya cide ko bila ako cide man ba fe de koy ni mba fe ko jo awa ko ni mba fe amara parce que cide sirana mun parce que ni alen ni mba fe abakanu na bilala ale fana ma fara muso tige bagaw ka ha aboy faruka wada to ciden ko amara wala hada madun kan nin kolosi ni kafiriya bangale masabati yuromi ni ewa mushrikiya bangale masabati yuromi ni islamiya sariya bayira ka fo cogo bela furu ka bo min ye kabayira junubu ni junubu to nununye ani nyogon soso munun ba ka furu musu ce umaralu ni bilali ayre de bo musal hanu to ralla jede bon comme minye ibinanke muso ani benke muso ko abe daga kan nunu furuba don ke ba ko ya min fora suratul nisa kono muso munu furuli haramu yara ipanin cini muso tala ibenke muso tala nunun tika jumrami silamiya sariya man nunu haramu ya ika mana ifa ani mugo min be bakele fa kele ube fa ube ba o muso o ma haramu e bolode ibinan ke ifanin cini a muso ma haramu e bolo ube e benke e bani muso min be bakele fa kele e bani che min be bakele fa kele ube badela ube fa do benke tewa o muso ma haramu e bolo tumami alaye muso haramu ya le fo suratul nisa kono aya labanna ko uhilla lakum ma wara jalikum an tabtagu bi amwalikum boni hajami ko ikata lajje akofani chini muso tenni na benke muso tala donc nunun ti ka jumara miye silamiya sariya ayu furuli dataga ye mais doni ke bawu ya yira do be silamiya sariya ma haramu ya mais hada madem ba to ki par kolo kisi korofolima fana bewo cide nyolu fana ke sariya kono alikaba fule tumami cide nana fatuhu makka akwamba setuma akonni kan mugo donto kurate silamiya kono ninye alikaba ci sisa kasagi kadila abeke sababu ye do be murti kabo dina kuna beke sababu ye do wa fu yayi har afa ibrahima ye somi fana dila mo fana to wa chogola yaci no tunte ntumbe alikaba ci kada kurai kada fulakala ibe doni nindai ibe boni nindai me hada ma daunda mbe sira udon ton kurado silami ala cide nyatoy ayin ani munafiqu fagali cide ni ko cide manka munafiqu faga ko ay ayen nunun to de na yin nunun faga sisa dina fule be ma famu uba fu yayi muhammadu ye hari mugo munun ba no fa fule ka wulu faga o abe mugo wore de to wodi ato cide maso munafiqu ka faga ku toy donc ko do ma haram islamiya sariyala mais ni e ya do ni e kon ka ke chogo tala fambe be ke fitinai ite se ka ke fana ani fana ibi dado korofoli wala o ko sugu toy sino islamiya sariya man nunu haramu ya ko yala be daga ibenke ewa muso ani binanke muso ko fara nyogon ka be ka nyogon sore bolo ni balima ya tu bolo ni do banci ni te doye do balima muso te doye do tene muso te doye ibu fara nyogon ka
ciide nye balili de ke ako ni muso bi bolo kana balima muso de faraka ani balima muso min be bakele fakere ube fa ube ba kana faraka akoy kana muso fana bancini faraka muso bi e bolo abani muso min be bakele fakele ube fara ube ba la ciiden koy kana furu ka fara adenka kana muso tene muso furu ka faraka muso dobe e bolo afani muso min be bakele fakere ube fa itore furu ka fara leka donc ni tene muso nyati unu nyogonche donc doni kaba ye qaida do fana fonnina ngo qaida fawye muso duman kan bese ka nyogon soro mo bolo tese ka nyogon soro bolo muso fula ni ye ninke cheye iye ninke muso ye u bese ka nyogon furu u bese ka nyogon soro chekele bolo aye nin qaida fana famo wala muso mo fula ni nye cheye ni nye muso ye u yere bese ka nyogon furu u bese ka nyogon soro mo kele bolo misali la sa balima fula u bebe bakele fakele balima fula u be bakele fakele nin dem muso ani nin dem muso fa u be bakele fakele u be se ka nyogon soro chekele mbolo ha wala nay ghayra infamu be seke parce que balima fula ni nye bakele fakele nunu fa fula be bakele fakele ni kelen kera muso be furu nyogo mo be to furu nyogo ma ewa be se ka nyogon soro chekele mbolo qaida indinde ha bo ko fural kala dobe ko abe muso tegere la jani nana lema ko fa bi ka furaw fo ba fo ninde ma qira'atul kafi anil la jali kala be kalanya abuna bas be kuma nunu ka kitabu tawhid al mamur ibn wahab ba fo ninde ma qira'atul kafi kam mo ka ewa tege faramina ewa ka kuma ala ani ewa kolon finina la turdana turabu dana be kalanya la jali kala dero a haramu yaray katafe na ye min fo ima dalay ka sallite min tilibina ni dara lay ka firana qur'anay jazakallahu khaira gani ngal fulana ko yalla ni be sunna di balla ka su kono do fana jigina ko be sunti dawa bo koni mo be sunna e fono do tilali la kasaga be chogodi ciden ko man zarahu al-qayy fala qada alayhi wa man istaqa fa alayhi al-qada ciden ko ni mo mi fono nana e mana yerede e sagoma kyala i fono na o sun saralitika foite eka akomi ni yere ya dabo akamade ki bolo do yi kankono ube yere ya dabo kana ka kasa jugu do sama ki nun do ala kasama puri ka fono i fono na i ka sunciana mana ni yere de yere fono e yere de kera sababu ki yere fono sunciana me ni fono nana mana yere de shema ye ola hari ni pentila lila kasage fente ka sunna jazakallahu khair ko aye munye man bo anye nunun jabi fen kono ko karamo do ko ale ya ala ye jinya kono anye ni fo an ko ni mo min ko e ala ye jinya kono ni nya ye sinogo te ya yere kabbo musa ye ya ka kuma ka jugo fana mo ka fo ko ala ye kitabu jigale ka an ko ka kuma ka juga ye ngalon fo ala te ye jinya kono nyen nim prepare la tige dresu kono ambalon be gani ngali sabana ko yalla di be ni tarafini berante ka fini jumta boro ka ta fere dire kana ga worsi ka barake no o sita ya fini min ta bolo cara ya wari soroko o warni be segina ka ilala de wa be do player ko bo ko do ko ni e fini juruta mo bolo ka ta fere ni eye wori min soro fini la ebe na di ayira fini tigila rawa e ko ya juruta de ni ye fini juruta de o sanna de o kere ta de o akera ede kamina asannawo amasawo ate sage fini tigima ninde juruye
ni ye fini ta boro nin juru de kan nin fini nya ta i bolo juru ni e be ta fini fere la sa e de tado fini ma fere nin ka wori de be la doro fini tina ce ale ka wori de be ela donc nin fini ye e ta ye nin fere chogo e de ta de yo nin ye fengo fen soraka i ta de do abe komi ni ya sa ni ka wori je iya ka wori dama itara ewa minayin fere ni e min soraka obeni jonche kan nu be nyinin kanu nata ya nati je ya kan nin nambara nyinin kale kolite ni e ya ta juru de bila eni finin tara finin fere lawo o yitai ama fere o itena finin sagale matuguni e de taro ale ka wori de be ela nin fini kera e tade oh nyinin kalibe min ka ko ni wori soro finin ka posi kuno ko ode kan la halado donc don ke bawo yen jabi na ya soro fini min nya ale yere de ka fini min do ale yere de ka fini do ni e ye wori soro posi kuno na ka wori damare na yira lade ibina fentununa ba iba yira lade me na ya soro don ke bawo nyinin kara fini munum be bo ka ewa iba fo mo ube bo ko ka Amerique no France no yugu na kera o nyogona de min nyera akono ede min ya kuno de taro ni yugu nunu de do min nyera akono ede taro men ni nye fini de ayire de ka fini yen ni nya ya bode ka kode wori kode ya mina kota ni feri ni wori min surala ibena udama le de taywe ibena onye fo ayede wala men ni yugu yedo ni min nya ya kono ede ka to mo fendo donc iba sarakati ni ba do iba sarakati mun karti bo ko quartier invitation sariya ye mun fala ni atigi ye wele kata yoro de ma yoro minye yoro dagale haramu yoro te komi wolima una nyogonaw ala sosote bidiate junubu kote bashitala bulo seminu be afo yere wolima woleli la ako wolima woleli be wajibi ka ke komi wi kere ni karati na dima ni mo ka wolima ye karati de dila karati dira ema e donna hadisa kuno ni ciden ko mogomi ni wole kata wolima ma ni mata iye qasimu fasoso me ni mogodo ke wolima ben kaso aina ema kere hari ni mata imala soso de ma ciden soso ima kere ya o ye woleli minye amude do ama mogo kere ya me ni mogo yi wolele karasa nan ka wolima la wolima tari wajibra e ka sisa na ya so ala soso te akon ni karti de dirima karasa karti fulen nan ka wolima la nim fana be kome ayi kere ni wole karti serima a wajibir kay kata woli may nan yalla sosote bon ko do ko nin kali boral la jine den chaman be e bolo e ka den folo e ka dudo dama a nyogona me di to mo be daga ba ci de nyere tirela Numan ibn Bashir donc akoko alefa Numan ibn Bashir Numan ko alefa Bashir aye adenke Numan kere ya ka fendo takadama atara fo abaye kon fa yen ni dinema ba ko akonete jeni ni folo de an kata cide nyin kan ni na de utara cide nyin kan ni na cide ko ka Bashir min yere min ewa nyin penke musoko ako ne de atesha ka kete kata cide nyin ka Bashir tara cide nyin ka ko ne de min fulen ni nye nyire ya kere ya ka fendo ta kadama cide ko den woro bi bolo min ten ni nyewa ako hon wa ko ye min din ni ma ya nyogona de wuluma ako ayi ciden ko la tashhaduni ala jawri akoy kananne shereya tonyalika anana na togodo la ittaqullaha wadilu bayna awladikum akoy sira la nya katila dewni nyogonje na togodo la ciden ko ma
ako yala nin den i b'a fɛ nin den k'i ladon cogo min a k'i bato cogo min i b'a fɔ denw tɔ fana k'o kɛ wa ko hɔn a ko i jafala a ko o la kana fɛn di nin ma k'olu to ye donc a tɛ daga i denw i ka dɔ kɛrɛkɛrɛya ka kado dɔ d'a ma min tɛ di tɔw ma o ye jɛngɛ ye o ye tɔɲali ye o tɛ daga silamɛya sariya la dɔnnikɛbaw ko haju hakɛ ni nafaga kɔni baasi t'o la maana den dɔw bɛ yen wa ala y'ale kɛ banabagatɔ de ye wagati bɛɛ fo furaw dɔw de ka sa ale ye denw tɔw tɛ o cogo la yala an b'a fɔ bana tɛ minnu na ale banabagatɔ fura minnu bɛ sa o yɔrɔ ɲɔgɔnna ka di ninnu ma ayi u bɛ nafagati bonda la denw tɔ sew b'u ye olu yɛrɛ bɛ se u yɛrɛ kɔrɔ u ka nafagati la mais min filɛ den dɔ bɛ yen ale de ma baara ko ma nɔgɔya ale de ye ala m'ale garijɛgɛ balo cogo t'ale bolo ninnu balo cogo b'i bolo bɛɛ bɛ se yɛrɛ kɔrɔ mais ale nafagati t'a bolo se t'a ale ye a bɛ daga i ka nafagati di ale ma hari n'a ɲɔgɔnna ma di ninnu ma parce que nin ye a ka wajibi n'a ka nafagati de hari n'a ɲɔgɔnna ma di ninnu ma min ye haju de ou bien wajibi a ka wajibi o bɛ se ka kɛ den dɔ ye ka den dɔ tɔ mais min ye kado di de n yɛrɛ ka ɲumanya kɛ jaakɔ i ka tile i denw ni ɲɔgɔn cɛ ɛwa tilenya fana hakika ye mun ye hari ni musomaw ni cɛmaw de don kuranna ye tiɲɛ tila cogo min dɔɔnikɛbaw ko kuma sahale hari ni yɛrɛ bɛ kado di denw fana ma a cɛw n'a musomaw i b'a kɛ o cogo de la n'i ye ɛwa 10 de di musomanɛw ma 20 di cɛmanɛw ma i b'a kɛ a cogo de la hari tilali ɲɔgɔn de fɔ ko hari dɔɔnikɛbaw ko hari n'i bɛ tiɲɛ kado de tila u ni ɲɔgɔn tɛ diɲɛ i b'a tila komi tiɲɛ tila cogo de mɔgɔ tilelen tɛ ka ala bɔ ala ye min kɛ tilali cogo min kɛ o de tilalen don ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan nin ye kadow de ye da k'a faamu dɛ n yɛrɛ b'a fɛ ka kadow dɔ di n denw ma i b'a kado in d'u ma ka tili n'u ɲɔgɔn cɛ komi tiɲɛ dɛ mais ni i b'a kɛ ka fɛn dɔ d'u ma n'u ka wajibu n'u ka haju dɔ de tilenya ma wajibi o yɔrɔ la wagati fana subhanaka allahumma rabbana bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk to bama ɲininkali fula de bɛ yan min ɲininkala sisan ani ɲininkali dɔ tun bɛ yen fɔlɔ ye juma ye dɔw ko ale ka muso bɛ furata fura minnu bɛ bali ni muso tɛ kɔnɔ ta a b'o fura kisɛw ta k'a sɔrɔ cɛ ma jɛn n'a ye o suuro ni ɲininkali pɔsera mais a tigi y'a ɲininka cogo min an panna jaabu ka segin ka taa yɛrɛ ma parce que ale ka ɲininkali cogo n'a cogo man ɲɛ mais ni sariya nin bɛ se ka jaabi sariya la n ka muso a bɛ fura ta fura minnu b'a bali n'a tɛ kɔnɔ ta n t'a kalama sariya mun fɔ o la donc silamɛya sariya y'a yira muso e ka furaw ta ou bien ka pikiru ta ou bien ka cogo dɔ kɛ i bɛ cɛ bolo ko i kana wolo i kana den sɔrɔ cɛ ma jɛn n'a ye o ye haramu ye silamɛya sariya la u b'a fɔ nin de ma maniyul hamli nin ye haramu ye silamɛya sariya la parce que silamɛya maqsudu mɔgɔ bɛ muso furu laɲini minnu bɛ furu la den sɔrɔ b'a la mɔgɔ bɛ muso furu ni laɲini minnu ye furu bɛ kɛ ni laɲini ninnu ye a laɲini dɔ belebeleba dɔ den sɔrɔ e muso hakɛ b'i la denw na hakɛ bɛ cɛ bolo denw na donc a tɛ daga e ka fura ta min b'i bali ka kɔnɔ ta ni cɛ ma jɛn o ye haramu ye silamɛya sariya la parce que ciden ko tajawwajul wadudun alwaludu inni mukasiru bikum al-umam a ko a ye muso furu muso minnu ka di aw ye n'a b'o kanu ni muso minnu bɛ wolo kosɛbɛ parce que n bɛ waso ni aw ye n ka mantonw cayalen ni aw ye